arajo sokono obititi gigate akuma defo obititi gigati si kosideke chulube ko kolu emuride kasoro mori tuma mundu yara angakolo si jamuru bika mechi yene kuma yechi toni manyu mauto aliya emiga bara pena alakama bara alakama do saravi alabulude antigiri buraima fatuma tache ekami alimawa ausa che ekami alimawa arwa che ekami alimawa ali dolo etiana bo kolo si jamuru bika nyasara alika kuma dala kala de shirifi adoye watoni bimelaka ayo soro setina aliula anik mi mora akira modulo niyati muga bulache abe aliunya na fimbo taba ufraba aliunya na fimbo nyaba utroma aliunya na fimbo kamba utieba aliunya na fimbo akakolo si jamuru bika esi giri buraima muyeneka anga alilabi asababu shirifi kanune wa aliu be shirifi dembo kerengere yalo usmani aidara asigere mulimo abena mi fikira ga kumadolo kiraya ka filani filadeta ayo adira silame tumabela ala borane filani filaula nuno barala sidina mamulo nimi kerani filani filadeta otigi balaga suru nusoro nimi banani filani filadeta otigi talaga suru nusoro ni aligara sifide ni alugara hashimi ka ufabi ni aligara bushi to ufabi ni aligara bariga digu ufa wa alakado ali janakono amina akakolo si jamuru bika politiki alibi bululaya alimi maso aliya moto alimi maso filo maniema. Salam alaikum sunambe kanubaw fo ka lamɛnbaaw fo ka filɛbaaw fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan mais a yiraw la ka fɔ aw denkɛ ni a balimakɛ ouais effectivement a kɛra tile fila ye an ka direct kɛ sufɛ depuis vendredi o bɛ an n'a cɛ alhamdulilahi rabbil alamina ni an donnen kɛnɛ kɔnɔ su in na n bɛ kanubaw fo ka filɛbaaw fo ka lamɛnbaaw fo Mali kɔnɔ yan fo Mali kɔkan ka yiraw la ka fɔ aw ma fili dɛ aw denkɛ ni aw balimakɛ don ay ñoo sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ alhamdulilahi rabbil alamina kɛnɛ kɔnɔna na baara wɛrɛ ti an na ka tiɲɛ de ɲini k'a di mɔgɔw ma ka tiɲɛ bange bɛɛ ka a ka tata an bɛ don kɛnɛ kɔnɔ su in na n bɛ bɛɛ fo alhamdulilahi rabbil alamina banabaatɔ somɔgɔw kɛnɛbaatɔw degunbaatɔw n bɛ bɛɛ fo ala ka bɛɛ ta nɔgɔya sabula ala de y'a tigi ye ala de bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ jɔn tɛ se jɔn ye sababu de sababu fo aljinɛ sabula ala subhanahu wa ta'ala yɛrɛ fɔ ale diɲɛ da sababu kama wa diɲɛ bɛ ban ni sababu fana de donc bɛɛ n'i ka tile don bɛɛ n'i ka don don i ka tile kɔnɔ ɲuman kɛ hali n'i tɛ yen san 100,000 bi kɔ a bɛ fɔ i kɔ o de kama dɔnnibaba caman tɛmɛlen kɔ bi an bɛ ka dɔw ta ɲɛfɔ hali bi ka sɔrɔ u tɛ dugukolo in sanfɛ bilen diɲɛlatigɛ ye nin de kow ye wagati de kow bɛ a waati de nɔfɛ donc su in na an bɛ bɛɛ fo kɛnɛ kɔnɔ nin waati in kɔnɔna na an ka image n'an ka fɛn caman bɛ sɔrɔ YouTube fɛnɛ sanfɛ donc mɔgɔ minnu bɛ YouTube dɔnni bulonba n'i y'o page ta dɔrɔn YouTube kɔnɔna na i b'a sɔrɔ a ye aw abonné a fɛnɛ sanfɛ vraiment maa caman bɛ k'an wele ko c'est très intéressant parce que olu tun tɛ Facebook suit mais YouTube ta sisan nɔ an bɛ don min na bi u b'an ka fɛn bɛɛ sɔrɔ a kɔnɔna na donc su in na n bɛ don kɛnɛ kɔnɔ su in na mais mɔgɔ kana jigin na parce que n ye fɛn dɔw mɛn arajo dɔw la bi a ye n dabali ban parce que ne t'a dɔn ne ko maliyɛnw bɛ min maliyɛnw aw taara min maliyɛn minnu bɛ Mali kɔnɔ yan minnu bɛ kɔ kan aw bɛ min arajosow la ne ko ne y'a fɔ a ɲɛna diɲɛ don o don n ko dolo Mali kɔnɔ bi a ye ka kumakan na mɛn aw k'a partager n bɛ don n'ale de ye bi kɛnɛ kɔnɔ n bɛ don n'a ye kɛnɛ kɔnɔ bi. Non, n t'a fɔ ni wali nɛ dɛ n yɛrɛ nɛnkun don n t'a fɔ ni wali da ye ne yɛrɛ da don n mago bɛ tiɲɛ na n bɛ fɛ ka tiɲɛ de bange diɲɛ kɔnɔ fo diɲɛ kɔ kan ka tiɲɛ ɲini k'a di maliyɛnw ma
k'a sɔrɔ aw ma taa yɔrɔ si Mali bɛɛ ne maa min bɛ dolo dɔn ka dolo dɔn i bɛ dolo dɔn n b'i deli Ala n'a kira kama n'an sɔrɔ sigida kunkan na sini parce que n bɛ dɔw ka dolo lamɛn tiɲɛ yɛrɛ la u bɛ ka dɔnni u bɛ fɛ ka dɔnni nege bɔ n na u bɛ fɛ ka dɔnni nege bɔ n na u bɛ fɛ ka dɔnni nege bɔ n na n b'a fɔ a ɲɛna dɛ parce que nkalon tigɛ ko jugu quoi ne yɛrɛ y'a mɛn dɔnni kɔnɔna na dɔrɔn n jigila bɛ misɛnya wa n jigi bɛ waro parce que maa minnu sigilen bɛ ka lamɛnli kɛ o waati n'u ka mɔgɔɲɛw ma ɲa manamanakan min bɛ ka fɔ a bɛ kɛ sababu ye anw minnu bɛ tiɲɛ k'an ka baara kɔnɔ a bɛ baara nege bɔ an na maa dɔw ka telefɔni citora ko ne tɔgɔ Bakari Kulibali Bakari Kulibali i ka dolo bɛ ji la n y'a fɔ a ɲɛna n ko dolo tɛ ji la dolo tɛ ji la dolo tɛ bɔgɔ la sa ayi kuma n'a fɔ cogo don n'a fɔra k'i dolo bɛ ji la kana sɔn diɲɛ kɔnɔ maa min y'a fɔ a ka taa a ma kuma tɔ f'i ye n'a fɔra k'i dolo bɛ ji la ji ko tɛ ji kɔnɔfɛnw olu ni e de bɛ baara kɛ e ka nafa bɛ bɔ ji kɔnɔfɛnw de la maliyɛnw aw ti aw ɲɛ yɛlɛ dɔɔni aw ka lamɛnli kɛ k'a fɔ hali sini sɔgɔma ne karamɔgɔ kura nan'i sigi ci cɔŋi a don ta a bɔ ta kɔnɔ y'a faga yan aw maliyɛn kelenw de bɛ boli ka da o kan tuguni e m'a dɔn dɔ kɛra sa n'a fɔra k'i dolo bɛ fiɲɛ na n b'o f'i ɲɛna n'a fɔra ne min filɛ ne dolo bɛ fiɲɛ de la fiɲɛ fɛn o fɛn bɛ baara kɛ fiɲɛ fɛ misaliyala Facebook misaliyala YouTube misaliya telefɔni télé fɛn o fɛn bɛ baara kɛ transparent n'a fɔra k'i dolo bɛ fiɲɛ na o de ko don c'est e ka diɲɛlatigɛ kɛ ko kɛtaw ale ni o de bɛ taa voilà n'a fɔra i dolo bɛ fiɲɛ na affaire la baaraw parce que affaire man tɛ sigi ale bɛ mouvement de kɛ chaque fois olu de ye dolo minnu bɛ fiɲɛ na ye n'a fɔra k'i dolo bɛ tasuma la non tasuma yɛrɛ ko tɛ ayi e ne tasuma ma fɛnw de bɛ se ka jɛ ka baara kɛ mais Mali la yan nɔ ayi karamɔgɔ kura k'i sigi dɔrɔn a ye téléphone ci n b'aw dolo fɔ a ɲɛna i tɔgɔ fɔ ne tɔgɔ Bakari Kulibali Bakari Kulibali e dolo a bɛ ji la Bakari ko datugulen bɛ e bolo i dolo fagalen don i bɛ taa sɛ i bɛ taa ngunjɛ den 3 san i bɛ taa gɔnjɛrɛba den 4 ɲini i b'a tobi i b'i kɔ a la su 9 su 12 mais ça c'est des merdes c'est merde ça c'est quoi ni bɛ ka dɔnni nege bɔ n'a bi quoi n yɛrɛ de tun bɛ ka lamɛn arajo dɔw la bi vraiment a bɛ ka dɔnni nege bɔ n na nkalon don tiɲɛ tɛ a tɛ foyi kalama dolo ko la a tɛ dolo yɛrɛ dɔn yɛrɛ dolo yɛrɛ fɛn min a t'a dɔn mais wari nɔfɛ ne émission banna ni ma sɔrɔ n ka nɛgɛjuru filɛ ni ye n wele i bɛ wari sara 111 mais c'est de n'importe quoi mais a bɛ ka dɔnni nege bɔ n na non diɲɛ fɛn o fɛn n'i b'a kɛ maliyɛnw dɔnnikɛlaw a y'a kɛ Ala a n'a kira aw k'a dɔn ko saya bɛ yen dɛ a y'a dɔn bilahi ko sa ka kunun bɛ k'an bɛɛ kɔnɔ kelen kelen wa a dɔn i tɛ sa fiyewu bilahi fo Ala k'a nafolo bɔ i kunna i ye maa minnu ka nafolo dun ŋanamu ni kurukaraba la Ala ka n'i faga fiyewu n'a ma bɔ i kunna c'est de n'importe quoi nin de b'a to bilahi ko caman bɛ yen nɔ ne tɛ fɛ ka bɔ n'a ye Mali dolo ka kɛ arajo sanfɛ ka succès sɔrɔ ne de y'a daminɛ ne de Baru de y'a daminɛ fɔlɔ Mali kɔnɔ dolo ani filɛli lajɛli ni si tɛ kelen ye mais bɛɛ taar'i nɔrɔ dolo la parce que succès dira dolo ma non Ayisa dolo bɛ komi buruju de ne de y'o fɔ n ko dolo ye buruju dɔgɔnin de cɛ o cɛ y'i dolo dɔn i dolo su i bɛ sa a kan fura t'a la dolo n'i ye buruju gosi bɛ kɛ fɔlɔ bon dolo ni buruju gosi fa kelen ba kelen dolo kɔnɔna hali kan ka sa don min na bana min kan k'i faga a bɛ dolo kɔnɔ mais Timbo da tɛ s'a ma parce que yɔrɔ ɲumanw de bɛ ta k'a f'i ɲɛna k'i ka diɲɛlatigɛ baara kɛ n'o ye maliyɛnw a y'aw ɲɛ yɛlɛ aw ka mɛnli kɛ cɛ n'aw ye kalo kan mɛn diɲɛ fɛn o fɛn na a y'aw ka arajow faga Ala n'a kira kama ne ye nin mɛn su in na de n banana non kana don mɔgɔw n'u hakili cɛ sa cɛ dɔ kɛra sa dɔ kɛra nin bɛɛ la nin si tɛ nafa ɲa ne tɔgɔ Saka Siribe i dolo a bɛ bɔgɔ la
i ka kow fermera a datugulen don i m'a ye i ni maa tɛ bɛn sisan nkalon don dolo tɛ filɛli fɛnɛ tɛ nin ye an tɛ nin dɔn yɛrɛ ne yɛrɛ tɛ nin dɔn nin ye fɛn sugu min ye don dɔ sera maliyɛnw aw ka lamɛnli kɛ a ye tiɲɛ ani nkalon a y'a bɔ ɲɔgɔn na ne ye nin kumakan mɛn karamɔgɔ dɔ fɛ a bɛ ka publicité de kɛ ne a ye publicité de don mais a kɛra anw yɛrɛ ka arajoso de sanfɛ sigida kunkan n yɛrɛ bɛ mobili kɔnɔ n bɛ k'a lamɛn anw tɛ dɛ anw ka mɔgɔ tɛ dɛ a bɛ ka publicité de kɛ a b'a ka commerce de la parce que anw ka baara jɛlen don ni arajo lakodɔnna ni fɛn o fɛn kɛra a bɛ kɛ mɔgɔw hakili la k'a bɛɛ anw de i m'a ye maa caman bɛ tromper bulonba ni émission caman na an ka sigida kunkan na wa non karamɔgɔ émission camanba de bɛ kɛ sigida kunkan na mais bulonba n'a si tɛ kelen ye n y'o de fɔ ne de ye karamɔgɔ émission ka kɛ karamɔgɔw ka fayida de ne de y'a daminɛ Mali bɛɛ Arnɛ Sangare bɛ kɛnɛ kɔnɔ a bɛ se ka n témoin maa fɔlɔ min ye ne dɛmɛ k'an to n sen na ka Esayi Sɔngɔ diyan o ye Arnɛ Sangare a bɛ kɛnɛ kɔnɔ a bɛ k'an filɛ en direct a b'a kalama ne de ye karamɔgɔ émission daminɛ ka fayida di mɔgɔw ma Ala kama mais sigida kunkan na a ɲɛna a bolofaraw kɛra a camanba kɛra a sugu bɛɛ b'a la mais aw minnu ye fɛnw tabagaw ye aw minnu ye fɛnw filɛbagaw ye aw ye filɛli kɛ aw ka lamɛnli kɛ san bɛ n'a k'a tɔ to ngomi ye san bɛ n'a k'a tɔ to ngomi ye ni ko ɲɛna Mali la yan a kɛbaga bɛ caya wa a tigi bɛ caya mais bulonba dɔnni kuma Mali bɛɛ mɔgɔ ma ne apprend la ne ma mɔgɔ lajɛ k'a kɛ n ma mɔgɔ lajɛ k'a kɛ a animateur ye ne nana don a kɔnɔ de n b'a dɔn de mun na n b'o fɔ mɔgɔ minnu tun bɛ kuma dɔnni kan Mali kɔnɔ yan animateur kunda Musa Sangare n b'a dɔn kojugu n y'a ye vis-à-vis an kumara mun nɔ anw ka baara tɛ olu ta ani anw ta kelen tɛ publicité ani ne sigiko in ka baara ye fɛn suguya kelen tɛ o waati y'a sɔrɔ n ye animateur de n bɛ ka don o waati y'a sɔrɔ n ye technicien ye n bɛ ka don animateuria kɔnɔna na donc a y'aw ɲɛ yɛlɛ aw ka lamɛnli kɛ fɛn caman bɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ mais kelen tɛ ne bɛ garanti min di bɛɛ ma diɲɛ kɔnɔ bi ne bɛ émission min kɛ n'o tɔgɔ ko bulonba sigida kunkan sanfɛ émission ka ca karamɔgɔ émission ka ca mais a bɛɛ fɔlɔ la bulonba kɛnɛ de la n'o ye baro kolontigi ne kelen de tun b'a kɛ depuis 2011 ka na 2012 la 2013 arajo fermera an taara baara kɛ patriote la 2014 15 16 2016 kɔnɔna na an ye problème sɔrɔ patriote la an nana sigida kunkan dayɛlɛ kura ye jamana ɲɛmaaw ye papier diyan émission in nana caya arajo kɔnɔna na a bɛ kɛ cogo di ne fɛn wɛrɛ kɛta tɛ yen nɔ fɛn min lakodɔnna n'a ye succès kɛ n'a ye sanga sɔrɔ diyagoya bɛɛ bɛ taa n'o de parce que Ala ye fɛn dɔ kɛ ne n bolo don fɛn caman na alhamdulilayi a ka ca Ala fɛ barika bɛ don a la parce que n b'a kɛ ne tiɲɛ ladiriya hɔrɔnya o de kama ne bɛ ka bulonba kɛ 10 ans de succès ne filɛ o de la sisan a ye Mali bɛɛ ma fila kɛ ma fɛn fila kɛ ma deli ka arajoso fila kɛ fɔlɔ n ye n ka formation bɛɛ kɛ ORTM de la ka bɔ yen ka na sigida kunkan na sigida kunkan fermera Mali faamaw fɛ an taara patriote la patriote kun ye komi an ta de sigida kunkan papier sɔrɔlen an seginna ka na sigida kunkan na mɔgɔw k'a dɔn kow ma daminɛ bi dɛ mais bi de diɲɛ y'a dɔn bi de a ɲɛna a ka di bɛɛ ye mais aw minnu bɛ filɛli kɛ n'aw bɛ lamɛnli kɛ aw y'a hakili to aw yɛrɛ la n bɛ don ni conseil ye a ye hakili to aw yɛrɛ la Ala n'a kira kama Ala ko kuma bɛ wajulikɛla 100 da nkalon b'u bolo Ala ko kuma bɛ karamɔgɔ furakɛlila 100 da nkalon b'u bolo bilahi u t'a dɔn bilahi talahi u tɛ papa ka dɔn ne tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ n tɛ se maa tɔgɔ ma mais tiɲɛ ani nkalon Ala y'o yira n na Zulfakar kana siga fiyewu Faruku Umaru don baro kolontigi awɔ Ala ka tiɲɛ a bɛ défend fo ka an se alijinɛ ma fo ka an se an dayɔrɔ laban ma mais a ye lamɛnli kɛ a ye filɛli kɛ Ala ta dɔrɔn de bɛ laban
a fɔle ko ala ta bɛ laban bɛɛ donna ala ko fɔla i ka fɛn kan n b'a k'aw ye ala kama n b'a di ala kama nkalon don n'o de fɔ bɛɛ na ne tɛ taa karamɔgɔ fɛ yen n tɛ karamɔgɔ ka nimero d'i ma n tɛ fɛ mɔgɔ ka kisɔni hali karamɔgɔ ka nimero a ka haramuya man di n ye bɛɛ bɛ n dɔn minnu bɛ k'an filɛ dɔw b'a la u bɛ na n fɛ diɲɛ don o don hali su in na dɔw bɛ n fɛ yan o tɛ ne ni mɔgɔ cɛ ne ko ne b'a ɲini de aw de ko k'aw tɔɔrɔla maliyɛnw aw de ko k'a ye diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ mɛ a y'a to n ka tiɲɛ d'aw ma sa aw kana perese ma a ye to n kɔ an balimamuso dɔ bɛ yen su in na n b'a fɔ kɛnɛ kɔnɔ karamɔgɔ ali timo ka duwawu ta min kɛra a nana sanu de di ne ma ko baro ko taa nin sanu in falen i ka a don ji ni boisson na o sanu kelen n y'a bila n bolo mɛ alihamdulilayi rabil alamina ɲɔgɔmɛ baara la mɔgɔ dɔw y'a sɔrɔ n y'a bila dɔw ka ɲɔgɔmɛ fura kan n y'a bila u ka ɲɔgɔmɛ fura la wa u y'a sara fɛnɛ n y'a bila a la n'u y'a y'a la sanu kulukutu yɛrɛ de ko ye a dɔw ta ka ca yɛrɛ ko ye mɛ ala ka latigɛ de don a dira ne ma n ye min sɔrɔ a la san kɔni y'a bila a la k'a fɔ bɛɛ ɲɛna parce que n y'a bila mɔgɔ damadɔw ka fura la a bɛ ka bila olu la a bilala dɔw ta la olu ta taara ka ban a ma bila dɔw ta la mɛ n bɛna tɔ bila dɔw fɛnɛ ta la n'an bɛ taa dɔrɔn an bɛ se su in na n donkan ye fɛn min ye parce que mɔgɔw ka dɔn k'a fɔ anw ka nin baara in tɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ baara in bɛ min nɔfɛ o ye mali dɔnni ka tiɲɛ de la nana tuguni an mago b'o dɔrɔn la tiɲɛ dɔrɔn mali dɔnnibaga dɔgɔyara a tɔ tora kalabanci min mana bɛn d'a ma n b'o fɔ a banna n y'o de fɔ baro kolontigi don aw denkɛ n'a balimakɛ mɔgɔ caman bɛ n dɔn karamɔgɔ caman bɛ n dɔn n bɛ ka baara min kɛ n bɛ ka min fɔ u b'a dɔn ne o ni ala de cɛ n bɛ ka min fɔ tan dɔnni ne yɛrɛ de ye dɔnni ye parce que ala ka masaya foyi tɛ diɲɛ dugukolo in sanfɛ min bɛ ala ka masaya bɔ o tɛ yen nɔ o tɛ na fɛnɛ ala y'a dan de a tɛ tɛmɛ ala ta kan donc Samake a y'a ka lahalaya ɲɛfɔ sɛbɛnden bɛ kɛ cogo min na n'aw y'a sɔrɔ sɛbɛnden nana a bɛ ne bolo yan ne maa min bɛ se ka na ala nɔfɛ su in na i bɛ se ka n'i ta nɔfɛ problème t'a la donc n bɛ ala deli ala ka a fɔra cogo min na ala k'a tɛmɛ o yɛrɛ kan donc mɔgɔ minnu ma Samake kɛ ka kuma faamuya ne émission banna aw bɛ se ka segin a kan k'a yɔrɔ lamɛn ka ɲɛ aw b'a rectifier aw b'a lamɛn ka ɲɛ kosɛbɛ donc aw bɛ faamuyali sɔrɔ la donc su in na an bɛ bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya na ni ala ma baasi kɛ an bɛ bɛɛ fo mais sini kabako bɛ Timbo bolo sini arajo sigida kunkan na a y'a fɔ bi ka da ka bɛɛ ɲɛna ko sini o ye denw ka don ya donc an bɛ dugawu de kɛ ala ka dugu ɲuman jɛ ko ye ala ka sini yira aw ni anw bɛɛ lajɛlen na se sugu bɛɛ bɛ ala ye ni ala sɔnna min ma o de bɛ se ka kɛ ni ala ye sini yira na Timbo ye min fɔ sini sigida kunkan na mɔgɔw bɛ na a ye donc mɔgɔw ni ala ma baasi kɛ sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ sigida kunkan na nɛgɛ kaɲɛ 14 insha Allah ni ala sɔnna ma n bɛ a fɔ aw ɲɛna aw k'an bɛn maa minnu ye Facebook kuma lamɛn su in na aw ka sɛko n'aw pɛrɛnna a y'a san aw bolo joona yanni aw ka se n'a ye arajo la parce que n'a kuma fɔra arajo la ayiwa a ma na caya tuguni donc an bɛ dugawu kɛ ala ka a nɔgɔya bɛɛ ye ala ka bɛɛ kɛ k'a sɔrɔ donc aw salamu aleykum ala ka su yɛrɛ caya ala k'an bɔ su la ala ka faamuya ko ɲuman ala k'o di diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma assalamu aleykum merci